بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Comment vas-tu, Yacheniare? Ça va. Et Kakenewa? Comme tu me dis? Wow, ça. Demain. Oui. Torotila. Vas-y, faut y aller. Mousoni de où? Oui. Diamant tu me dis? Abbas Glendo Follow. Abbas Glendo Follow. Et Flanalou. Ah? Flanalou. Flanalou. Ah, et quoi follow? Ay bo comme clé ma ban follow. Ah d'accord. On va d'amener là. On va d'amener là. Voilà, donc on me follow for. On me follow for. Mon me que coffre en dos donc quoi. Ala de bodo. Oh, ala de bodo. Bon, ni ala document là yek ma bon. Ni connaît ala document là. Comme faut tu faut alors quoi. Voilà. Ala de cotier. Ah oh. Ala de guinétier. Ala nyebi fembe là. Absi fembe là. Absi que fembe ke. Tu vois? Mais ba maloko. Ala yek mais ala de jigana fangam non. Ah. Te jigine. Quoi ala de jigide? Akonya be fembe la fembe maîtrise babulu ma te jigana de. Ko ala ka nyumambo ala ko nyumambo ko e kinya ko e fana ki grada la sa. Ikai ala ka nyumambo ala ka nyumambo ko e fana ka effort ke ki grada la pour que nyumanga bo. Oui, che abi na fo. E bito so jula ala ka nyumambo ala. Abi na fo ki sigi ku ala balati e ma fenge mim se ga to abi lati ko ala balati. Ah. Kuma ka chana. Akuma ka cha. Ya famu. Ko ala ko e kinya. Mais ala ko sababu be ginyo ko. Sababu be. Voilà, ko ginyo ko e sababu le. Ibe wuli ka nyini. Ale balati ke. Ko daka e kinya de. Mais la nyini fana be. Ah. Donc mba fe ko do fo mai. Ko daka e kinya. Ah. Mais la nyini fana. La nyini be iba la nyini ale ala ere balati ke. Donc abi ko chokola. Monsieur Koba do konema. Ko be ba do ala be beson. Mais ni dugu jere ma shiti so yidi shit langa ga fala bi naison. Kay dai shiglanga. Ah, ko ni dugu jera. Ki to ke shit langa. Ka fala bi naison. Oh, ma shito ke. Ahi. Ayre ma boka fo sisa ko ni ala nyini ala balati ke. E mala nyini dale mi ga dilanga. To be ga nyini. Ya ide o tilati ke de. Ibe wuli ibe boka ta nyini. Ah, fo mo ko do chokola. Ay ma fo bismillah. Ama. Ko bi chokodi? Ça va. Aywa am bi do nyumena bi. Bi tene joen kalo kilo muwa samba flale ni muwa ni fla. Ah tubarikalla tene. Donc do ko mi damina bi. Ke fo bi bolo. Am damini l'indicateur de nouveau ale ko di. Indicateur de nouveau wale kumana bamanchi wale koninka yera ka fo ko bamanchi wale keba ka wale do kon kera sababu ninka ma ma keme boyango koni bone anina indicateur de renouveau alika la selido alibi ani abeto no kon fa yera ka fo yela maba mununi olu koni bolo dale no chama chefa nganya mo koni fe shifin olu ka frano wa kulu fo kata se muso olu ka frano wa kulu ma olu kon willembe ka la nyinu kon ke wasa u nyimse ga do abara ko folo la choko minna indicateur du renouveau alibi ani abeto no kon fe ayera ka fo mamunu kon ni olu kon ko be barake ko ma taxi kon nana yera ka fo olu ka jurumun kon ko be gouvernement na ko kun folo koni o sarala odo kun kon nana yera ka fo mo gatim na go sisa ko le da kon blale no premier ministre kon ma ka se ka kuma no kon ke barake la olu ni sur la domba olu ni no kon che choko mina alibi ani indicateur de renouveau beto no kon fait si ça métallique ayera ka fo ko 13e arrondissement ale kon yelema na 759 logements sociaux konina wakati mina ego si ça ayera ka fo ko ani sondia koni barka koni boyana sikidala moko olumba indicateur de renouveau alibi ani abeto no kon fait ayera ka fo wakati mina ego si ça ko kalata ko sharia kuramun ni abara kon kera sente moko feka koni kera sababu ninka barrage koni da gouvernement moko olunya indicateur de renouveau alega la selu l'indépendant ka la seli jume bi so modana indépendant ka la seli mi o de ye juma temene sente moko yela mabamu koni ka do sharia kota fanfela konna kalata hukumu konna na bara koni kera sente moko koni fa yera ka foku sama koni barka buena sente moko aleni gouvernement moko oluni nyokonche indépendant alika la selido ali biani indépendant beto no fait politique kota fanfela konna yera ka foko yela ma bara min kon kera politique kota sharia ta fanfela la sente moko fe odo hukumu konna na adema PACG fokata se yelema maulu koni go kube ule manda kon ke kanyeshi jamala nyomo uma ku koni yelema munun koni ke ku yelema ko folo nunu ku kana nyine ako ka sabu ko kulu yere de yelema ko folo koni ke ko nga ku ka takado bala ane pana ale kala selidu les échos wele allez moussa babi son modana
Les Échos ale kumale no memetalike kidalka olufe no ayira ka fo ko kasruple moko koni ma kelen koni bonena anina. Les Échos ale bi ani abeto no konfe ayira ka fo ko le tanduru min kon kutale no kanyeshi anga sigidala ko nyana bolma no kenzen de l'environnement ko ale koni kun cherawdo kum kon na kubu wulu mada konke bela jelenga seka ijoro koni fa chugo mina wasa sigidala kana obsega sabati choko mina. Les Échos alibi ani abeto no fa yira ka fo ko bakon koni be ka chaya dugu kon kondana be wakati mina iko sisa ko koni wale mini achema en sobe ale ni fana ko farati kon be ala aywa le challenger ye musa be so modana de Challenger ale kumana femin hawdi colonel ka Malika Jawni ale sente nyamai ale la seliga kaira ka fo ko ni chamanche fangen ko ni manga ke wakati mi ni shiflali ko ni doni oje ko period de se ko amanga ke ni oye Challenger ale ka la seli odo Challenger labri angata le malien fasodin ale ko di le malien ale kumana no femin ha odi ko sama-sama ko ni barka ko ni buena sharia ko ta fanfelana kalata hukum ko na sente moko ale ni gouvernement ko ni nyokonche juma temeni hayira ka foko wasta de ko ni na ni ke kemega sigla ko keme ale ni tan ani ndururu ayira ka foko lu fela ko ni sharia kuranye kalata ko ta fanfelala saba olu majeni ayi ko mashi ko ni ma iyera mine ko nga sama-sama ko ni barka buena gouvernement moko ale ni sente moko olu ni nyokonche alibi ani malien meto no fait ayira ka foko bomanchi wale ke ba moko ko ni kembe ka babagali do kon taka nyeshi babako ko ni mami wakati mna ikosisa ala sili kon kera États-Unis aleka la sigide sumi be ani oye uka ambassade oye alibi ani malien beto no fait ayira ka foko vérificateur ale koninga sege musaka kota fanfelala metalike narena ka olufe no ayira ka foko musaka do koni tununa tachuko koni mayemi na kabeti Joseph war million tan ani shekin boyongo konina malien aleka la silido alibi ani malien beto no fait ira ka fo amogati mina ko sisa ko la seli koni kera metalike wajulu ke chuko yele mamseka do ola chuko mina koni shara ko kon jati mina wo conseil islamique moko olufe aywa le républicain ale musebe républicain ale kumale no juma temeni ka sente o konnana shara ko ta fanfela kalata o konnana to yelema do koni duna akonnana yera kafo yelema bikononto ani fla koni duna ala koni kera sabu ninga sama lu koni ke sente moko aleni gouvernement moko koni ni nyokonche républicain aleka la selido ali bi ani républicain beto no fin chifu nga fanonga kulu koni oluye la seli kon ga kaira ka foko yelama bamunu no olu bolo dalen koni ndo jamala nyomako koni fe kuku jija ka fere bela jelen konge wasa politiki mawka yelama li ka bo politiki ton kon na sega fere koni soro alla choko minna républicain aleka la seli do awa no kala le soir de Bamako ou la fait Bamako ko di ale ko di soir de Bamako ale kumana feminga ode ko nouvelle loi électorale ale koni datura candidature au fana kechogola nouvelle loi électorale ni oye shara kura koni kalata kota fanfelana ale ayira ka foko fintila ka fon ni ba faka ikango ni boje mana nyamuwa no fe kikenga walance me kaluna ni kan ko chamanche fanga koni o ma banfolo waye ni fintila kan ba faka ikombo jamana nyamuwa no fe naam le soir de Bamako coordination ou job afrika ke o ka fini bogabla o ka we bo démissionner kalunani sani chamaja fanga khaban ayo to bari kala soir de Bamako alibi ani abeto no fe ayira ka foko no la jeda ko ninkera cdt moko menaka ka olufe no aleni mamunu ni olu bolo no bla seben ko nike mamra ma fenti ko wode ko ko no ayira ka fo ko ka damine bi tenen ko nina jean kalo kile mu ko ma o mani ete finti la kay ko e ko ni yamara lenten ni marma fen ko ninka ye ibolo soir de Bamako ale ka la selido
hali bi ani histoire de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn lajɛba dɔ kɔni kɛra Wagadugu ka olu fɛ yen nɔ Burkina wasa bɛn ale ni keleya o hukumu kɔnɔna na o de senfɛ Imam Mahmoud Dicko ale laseli kɔni kɛ ko mɔgɔw ka ɲi ka u yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na ko an denw kɔni kɛra ni mɔgɔ modèle ye minnu ni u tɛ hinɛ n'u bɛ nin juguya walew kɔni kɛ an bɛ saloli kɛ ni histoire de Bamako ye o ye ɲininkali ɲuman ye n'a y'o jaabi sɔrɔ an bɛ se ka fura sɔrɔ an ka bana la tiɲɛ yɛrɛ la Etienne ɲaare de ɲaare la an b'i ka somɔgɔw fɔ ɲaare la o tɛ wa an bɛ yɔrɔ min na fana aw t'a dɔn parce que y'a ye ye kɔmɔgun ye ne ko tɛ dɛ a fɔra n fana ye a ma kɛ n ɲɛna kana fɔ n ko tɛ n y'a mɛn a fɔra n ye n'a ye CDE kɛ fana ko i mɔkɛw tun bɛna sɔnni de kɛ yan voilà mais a ma kɛ n ɲɛna dɛ ayiwa o kɔni b'o fɔ ye dɛ voilà a fɔra n ye n ma sɔrɔ fana maa caman ladiriya fana k'a sɔrɔ tiɲɛ don k'olu tun bɛ a y'a sɔrɔ babili tɛ e mɔkɛ tun bɛ ba tigɛ ni kurun de ye n'u y'a tigɛ ka na u bɛna u ka sɔnniw kɛ yan voilà mais sisan comme an kɛra silamɛ sɔnni ni an to fɛ an y'a sɔnni ni remplacer ni saraka de ye sisan sɔnni ni mɔgɔw b'a lajɛ k'a fɔ ka ala sɔsɔ k'a fɔ ka a fɔ cogo di ka ala deli ka jinɛw deli ka boli deli o ko man ɲi sisan donc sisan an kɛra silamɛ ye an tɛ sɔnni kɛ tuguni mais ala b'a kɛ an t'a kɛ kɛnɛ kanda tuguni quoi dɔw b'a kɛ dɛ mais u t'a kɛ comme kɛnɛ kanda voilà comme fɔlɔ-fɔlɔ sisan n'u b'a fɛ k'a kɛ u bɛ taa filɛli kɛ u b'a fɔ saraka mun b'a kunbɛn u b'o fɔ i b'o saraka bɔ mais k'a fɔ i bɛ sɔnni kɛ an kɛra silamɛw ma sisan o tɛ an bɛ taa misiriba la voilà maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye an ka jamana an ka faso ko Mali o tɛ wa Mali n b'a fɛ ka mun fɔ ye jour pour jour bi tɛ tɛnɛ yan le lundi 20 juin 1960 o fana bɛnna fɛn ma quoi lundi 20 juin 60, aujourd'hui on est lundi 20 juin 2022. Voilà. Donc il y a moi. Monsieur Modibo Keïta, président de l'Assemblée fédérale de la République, de la Fédération du Mali, et Mamadou Dia du Sénégal, vice-président de la Fédération du Mali, rencontre à Paris, en France, le premier ministre de l'époque français qui s'appelle Michel Debré, dans leur salle mythique de Matignon, pour proclamer haut et fort l'indépendance du Sénégal et du Soudan dans le cadre d'une fédération du Mali. Donc ce jour-là, Modibo Keïta, Ani Mamadou Dia, Kavionta, Kata Paris, Kafotubabouye. Bon, comme au courant de ce que Horanyata, en Goni Sénégal, en Yamaria di Nyongoma, Kakandi, Kafo, en fla. Depuis indépendance ta ɲɔgɔn fɛ an fila a bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ jamana kelen ye fédération na an bɛna gouvernement kelen sigi ka président kelen ta ka président assemblée kelen ta an bɛ baara kɛ o la mais an bɛ to dans la communauté française an b'an yɛrɛ ta mais an b'aw dulɔ aw la an t'a kɛ ni kɛlɛ i y'a faamu donc France ko problème t'a la n'aw k'aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an sɔnna k'a sɔrɔ yan ni olu ka taa u tun bɛnna la u mɔgɔ naani Soudan o ye Mali an yɛrɛ ka faso Sénégal parce que olu ma tɔgɔ changer a tɔgɔ Sénégal la Hortivalta mun b'a fɔ Burkina bi ani Dahomey a bɛ mun fɔ Benin olu jamana ɲɛma naani de sɔnna ko an bɛ taa France fɛ an bɛ yamaruya ɲini an b'an ka hɔrɔnya ta an jamana naani an bɛ kulu kɛ fédération du Mali créé an bɛ taabolo kɛ ɲɔgɔn fɛ taalen ɲɛfɛ France ko ni man ɲi an ye mun mara n'olu ye hakili sɔrɔ depuis sisan depuis an faratɔ ka fɔ bu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye ka kɛ sariya kelen ye gouvernement kelen ye n'an y'o t'o bolo u bɛna fɔri ka tɛmɛ an kan donc i bɛ tubabu dɔn depuis la olu ko ni jamana fila ni Modibo ni Mamadou Dia ni Léopold Senghor ko n'an ma fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu na an tɛ se k'u mara tuguni donc France wulila a ka homme de main o fɛ du bɔ ɲini ninnu a y'u don o kɔrɔ olu donn'o kɔrɔ Mali ma sɔn Sénégal ko yan anw ye hɔrɔn ye anw y'an kan de an bɛ taa Hortivalta ni Benin u sera k'u ɲagami ko an tɛ taa tuguni olu murutila olu ko an t'a la tuguni donc maintenant Sénégal ni Soudan Modibo ni Mamadou Dia ni Senghor ko an bɛ taa donc olu fila de taara France ko hɔrɔnya ta maintenant k'a sɔrɔ yanni o ka se depuis le 4 avril 59 aw ni France bɛ négociation na an ka hɔrɔnya ta parce que France ko n'a ka di ye dɔrɔn i b'a ta Sékou Touré ko a ko kuma ka ca
n'a ka d'an ka ca ne b'a fɛ sisan sa yan ta diyan Sékou Touré ko ne ma kuma caman kɛ de Guinée Sékou ka taa yan fɛ ka taa ko non de Gaulle moi je dis non donne-moi mon indépendance ko ne bɛ n ka hɔrɔnya fɛ gɛlɛya la ani fantanya la ani n bɛ e bolo maɲuman ko la ani jɔnya la n t'a diyan n tɛ to foyi kɔnɔ n tɛ sa a y'a ta minɛ mais anw ko bon an t'a fɛ ka aw sama mais an b'an sama ni fɛrɛ mais France fana bɛ fɛrɛ la donc mun de kɛra 20 juin France sɔnna 20 août juin août an cira ɲɔgɔn na an ni Sénégal fana ma bɛn tuguni ka bɛnkan ma bɔ bɛnkan ma bɔ mun de kɛra u y'a hakiliw ɲagami o y'a hakili ɲagami fédération cira an ni Sénégal karila ɲɔgɔn na olu ko maliyɛn b'a fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u yɛrɛ ye donc anw karila ɲɔgɔn na u ye Modibo minɛ ka don garde à vue la ka chef d'état-major minɛ ka a maliyɛn Soudanais ko mun ma o tɛ bɛn dɛ anw ko an bɛ kɛ kelen ye o ye tiɲɛ n'an ma bɛn k'an minɛ k'an kɛ jɔn ye o kɔni o tɛ bɛn dɛ ko ni Modibo mana Mali la Soudan la sini Sénégal b'an sɔrɔ u ɲɛ an bɛɛ bɛ taa Sénégal an yɛrɛ bɛ taa ta ka na o tun tɛna kɛ ɲuman ye dɛ donc u ye Modibo n'a ka jama bila train spécial la ka na n'u ye jɔnna kɛ a banna on est Mali la an fara ɲɔgɔn na Sénégal y'u ka indépendance programmée an fana le 22 septembre 60 on a dit qu'on est devenu la République du Mali, une république indépendante, autonome, de tout lien avec la France et le Sénégal. Donc, on a une indépendance dans le Chogola. Il y a pas moi. Maintenant, on est comme au Sénégal. On est Sénégal, il y a pas moi. Ok. En cas de drapeau, tu peux écrire en cas de vie. Halibi, Sénégal m'a devenu fallait. Borana. En cas de drapeau, tu es version rouge. Et donc, on a eu une Sénégal est au bois là, le lonique est au tala. Devise, au moment où on boit, on boit, on boit, tient en bolo. Donc, enfin, on a une devise gardée, on a un drapeau gardé, mais mon irimbal, enfin, on a bois là, mais on m'a fouillé quand on a tout au chocolat. Donc, Fouroufou, tu me Sénégal ni Mali, il faut, Watimina, au Sénégal, ani Mali, Moriboko, Fama. Sengorma. Bon, c'est ça, on va pacifier les relations. Moi, je suis un panafricain, je suis voulu à Mignon. Maintenant, comme vous allez dire, comment Mignon est terrain net là? Jamana Warela. Ah, terrain net, frontière. Qui dira? Quoi Mignon est frontière là? Évita, Nebna, Nenga Jama Mignon comme frontière là. Non, ben. Ah, oui, ok. Donc, regardez, moi, je vais vous prendre là. Entre les aussi, en Vladimir. Matu daunche ni jena bina Sénégal nyama jena na Sénégal donc Modibo bora kata kidira ale Sénégal président Senghor bora kana una uye nyongo kumbe frontière la uye ka tlefla barre ke frontière la uye ka papier sebe ubena am kara kele bana be yitaso c'est mbafe ko do foyebi afam yara ay oui ni cheni baraji merci kambe